o kalan fila de anw bila retard la gɛlɛya o gɛlɛya bi silamɛya kan arabukan de don ni mɔgɔ min bi silamɛya dɔn silamɛya donna anw fɛ Afriki yan ka kɔ Madina ɲɛ kira dan bɛ Madina min na silamɛya donna yan ka kɔ yen kelen mɔgɔ o mɔgɔ bi ko dɔn alikaba bonya bi kɔfɛ mɔgɔw de bolo sinon mɔgɔ bi wolo Maka ka san 70 kɛ ani alikaba cɛ kilo kelen a se ka hiji hali bi o mɔgɔw bɛ yen tumana min na n'u ye gɛlɛya siri alakira kan ala ko ma de k'u ka na Ethiopia u nana Ethiopia Najashiw de tubira o bolo ye Ethiopia mais o y'a sɔrɔ Madina hijira ma kɛ ni a ye diinɛ donna Madina kira de taara n'a ye ma sahabaw nana anw fɛ Afriki yan ka bɔ Madina n'i ye mawuludu lajɛ a n'a arabukan jala ko arabukan ka fisa k'a bɛɛ kan si tɛ diɲɛ n'a arabukan ka fisa min ye ni arabukan kun bɛ fisa ni kan ye tabati ya da kun de jiga bi la bi a fa arabu a ba arabu a yɛlɛma ko 7 bɛɛ arabu mais a bɛ janema kɔnɔ kuna arabukan ko tɛ kan min fɔra arabukan la n'i y'a faamu k'a baara i ka fisa arabu ye surtout arabukan kalanna a kɔrɔ ma dɔn an b'a fɔ de ko mawuludu ko bidaya kɔrɔ ye ko kura fɛn min kura don mais est-ce que ko kura bi se ka kɛ arabu kura ye i banicinin kun de o nana bɛɛ k'a ko kɔɲɔ kura nana haramu kura don wa ka sɔrɔ mawuludu ti bidaya ye mawuludu daminɛna ala yɛrɛ de la ka tila ka dabaw fara kan ka mɛlɛkɛw fara kan ka kɔlɔnkɔnɔji fara kan hali baji farala kan kira ba bɛ garijɛgɛ don min a kɛra arajaba kalo jumasu fɔlɔ o lansara ala ko Jibirila ma ko taa janɛmɛ da sɔgɔ i k'a fɔ alijinɛ iriduwanu ye ko ka alijinɛ labɛn ka wusulanw don k'a bari Jibirila ko diɲɛ wuli sera wa ko diɲɛ wuli ma se ko mɛ n ye diɲɛ da min kanu kama ko a bɛna sabati a ba dɛmɛ la su ye nin y'a sɔrɔ kira ba ma s'a fa fɛ fɔlɔ tile binbali lansara o de la u ye furusiri caman kɛ alamisa lansara ye parce que alijinɛ dayɛlɛn'o la i m'a ye kɛlɛ ti kɛ furu min b'i dabila a siritɔ alamisa wula fɛ kɛlɛ la o ka dɔgɔ dɛ nkalon bɛ tigɛ ye diɲɛ na hala tigɛ janɛmɛ kɔnɔ nka an tɛ dimi ɲɔgɔn kɔrɔ 200 bɛ na ko famisi fulaw yɛrɛ b'a dɔn o tɛ juru sɔrɔ mais an b'a minɛ ko misi sɔgɔ parce que o waati ti kɛlɛ kɛ ɛri ye hali ni b'i kuma dutigi n'a muso cɛ ou bien balimaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ de bɛ yen e ka alamisa lansara ta hali n'i taara sɔrɔ bɔnmu b'u bolo u b'a bila alijinɛ dayɛlɛla o de la o ti mawuludu ye n'an bɔra yen kira ba garijɛgɛlen kɔ dɔnnibaga bɛɛ b'a dɔn ala kira ba ma tɛmɛ jirisun si la fɔ ala ka da di jiri ma jiri ka fɔ Aminata a kisi b'i ye garijɛgɛ min b'i la kira laban garijɛgɛ don ala k'an don a hɔrɔma na o y'a sɔrɔ kira ba ye c'est à dire kira garijɛgɛ la kalo 1 kalo 2 kalo 3 fɔ kalo 9 ala kira ba ma tɛmɛ jiri si la ni ala ma da di jiri ma jiri bɛ se ka kuma n'a yɛrɛ ye o ye ala ka mawuludu de kira ba ma tɛmɛ kabakuru si la fɔ ala ka da di kaba ma kabakuru k'a fɔ Aminata garijɛgɛ min b'i la kira laban don an y'a ɲini fɛ i ka a ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ ala ka hinɛ anw na kɔlɔn dɔ kun bɛ Madina u bɛ taa ji bɔ kɔlɔn in de la jurufile la mais ni Aminata garijɛgɛlen kun nana
nana ni jo kolondala kwa be ju se tigi kolo kono dik ma fo amina tama e ka ju fleto wallahi sabali e ka ju fleto kolo kun bi fa kana dala akira ba kun ni shu o fa kolola ni kira ba e shofa wallahi jibi tigi kata nona ni musoto nana o bana jibo ju flela mani amina tan nana jibi yere kana il fiye wono ji seli cogo min na ni kɔlɔn ji seli ci munna parce que a gajigɛlen don ala kira la o bɛ se ka k'a yɛrɛ ma a bɛ bange don min na fana ala ye drapeau saba di ala yɛrɛ y'a sɛbɛn drapeau fɔlɔ kan la ilaha illallahu muhammadu rasulullah drapeau filanan la ilaha illallahu muhammadu rasulullah sabanan bi ci ka drapeau kelen bila alikaba kunna ka kelen bila Zerizalem misiri kunna ka tɔ kelen bila Aminata ka du sanfɛ an siyata an ba hawa olu musokɔrɔba damadɔ olu bɛɛ lajɛlen ala ye ni di olu ma parce que npogotigi ka bange ma nɔgɔ o tuma na ala ye ni di an ba hawa ma ka fara an siyata kan olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na alakira ba dɛmɛ bangeni na su de wulila k'a dɛmɛ o ye ala ni jiriw ta ye ne do o kan mais ayo bi do ka ko wallahi o b'a fɔ ko ala kira bangena min kɛ jɔnmusonin dɔ de taara fɔ a ye ko ko Aminata bangera a bɛ labi ko Aminata bangera a nisɔndiyara a y'o nisɔndiyani min kɛ ntɛnɛn dɛ a ma hɛrɛ yɛrɛ bɛɛ k'a la ko ci fɔra a ye dɔrɔn komi an jɔlen bi to dɔ bɛna ko n da fiyɛ i b'a fɔ n ye kɔgɔnin k'a la a bɛ ci f'i ye dɔrɔn o y'o yɔrɔ nisɔndiya bannen ye a bɛ labi ye miniti damadɔni min kɛ o la o kɛra ntɛnɛn dɛ ala ko ne ti kɛ fitiriwale ni i ye ne kanubaga kanu min kanu o kɛra ntɛnɛn min na ntɛnɛn o ntɛnɛn min bɔ janima bɔn aw ka nin lajɛ ta an yɛrɛ ka bamanankan hakili la ko kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ dɔ sugora k'a bɛ labi ye o ko lahara bɛ cogo di o ko a k'u ma k'o ye gɛlɛya o gɛlɛya fɔ k'a ka jugu o bɛɛ a ko mɛ aya dɔ bɛ kuranna kɔnɔ k'a ye n wele b'aw jaabi k'ale ma dara ni aya nin ye tiɲɛ u ko mun na a ko parce que k'ale bɛ ala deli ko ala ka don bɛɛ kɛ ntɛnɛn ye ko ala ma sɔn ala bɛ sɔn o y'a ɲininka ko mun na ko parce que a fɔra ko kira bangera ntɛnɛn dɔrɔn k'ale nisɔndiyara bɔn ko n'ale kun y'a dɔn ale kun bɛ nisɔndiya ntɛnɛn k'a kɛ tarata k'a kɛ araba o tuma kunɲɔgɔn don 7 jahanɛmɛso ye 7 ye jahanamu jahimu hawiyatu laza hotamatu sa'iru sakar o tuma n'a kun ye kunɲɔgɔn don 7 kɛ fɛti la
janime so wolo fula kun bɛ datugu a ye wa kun tɛ janime y'a ɲɛ ko mɛ k'ale dana ntɛnɛn dɔrɔn ma bon ale kɔni b'a ɲini ala ka don bɛɛ kɛ ntɛnɛn ye nka ala ma sɔn bon e ka nin lajɛ ta n'a fɔra ko kami b'a ɲɛmaa tɔw filɛ a fɔ n'an ye ntɛnɛn ta ka talata da o kan ka araba da o kan ka alamisa da o kan ka se juma ma ka se sibiri ma n'an y'o bɛɛ kɛ ni ala sɔnna ka a bɛ lafiya dɛmɛ don kelen n'anw ye kunɲɔgɔn bɛɛ ta n'anw ye fini tigɛ ala kira kama anw bila yɔrɔ bɛɛ ni ala bolo jannatu mais fɛn dɔ de don n'i ye mɔgɔ dɔnniya ɲini jugu la i bɛ min dɔn a kan o t'a dogo a y'a faamu de wa n'i b'a fɛ ka mɔgɔ dɔn n'i gɛrɛla jugu la k'a k'a tigi f'i ye i t'a tɔgɔ fɔ bilen Maka o nana alakira tɔɔrɔ ka a lajaba ka kira somɔgɔw minɛ k'u bɛɛ da k'u kana tigɛ u bɛ muso kɔnɔma kɔnɔ fara den min b'a kɔnɔ o b'a cɛ tigɛ pour que alakira buruju ka tunu kira bolo magara gafe o gafe la o y'a bɛɛ fili kɔgɔji la mais a bɛɛ bɛ tila ka bɔ tuguni a ye sɔrɔ tugu ɲininka a bɛɛ bɛ tila ka bɔ kira bolo dara papiye o papiye la ji t'o cɛ o tuma sisan u y'a lajɛ u bɛna alakira sira tunu sirifin minnu bolila o dɔw nana Marɔki dɔw nana Alizeri i bɛ Royaume ye yɔrɔ minnu na sirifiw la alakira bɔnsɔnw de olu yɛrɛ ɲini dɔ nana ye a ci k'u la ka taa Maka a dɔw b'a fɔ la ko mun ye sirifi bɔ a tɔgɔ ye di arabu la ko k'a kɛ bamanan ye o ti ko gɛlɛn ye o voyage kɛla bɛ den modèle bɛɛ sɔrɔ n'i ko i ti fara Mauritanie i tɛna sɔrɔ ka den sɔrɔ yen a surakaw ka yafa ma kuma n'a kɔrɔ de don n'i bɛ voyage ka taa yɔrɔ la a mana kɛ cogo o cogo n'i bɛ mɛn n'i bɛ sigi i bɛ muso dɔ furu arabu minnu kun bɛ to ka na Tombouctou n'u bɛna sugu jɔ ka segin Tombouctou de kun y'u ka sugu ye minnu bɛ Alizeri minnu bɛ Marɔki bɛɛ bɛna Mauritanie a bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Tombouctou u ye farafinmuso kelen kelen minnu sɔrɔ ka furu ye o de ye Hayidaraya na anw fɛ yan bon o la n b'a fɛ ka min f'i ye mɔgɔ minnu ye alakira sila tunu aw ni ala cɛ u bɛ ɲɔgɔn fɔ kira kan donc mawuludu ti bɛn nin de don nka wulibali don dɛ mawuludu ti sigi kɛnɛ si kan fo alakira ka na ye aw minnu sɔrɔ a da fɛ waso da de don alakira yɛrɛ de b'i filɛ o ti mawuludu dɔrɔn ye dɛ ni mɔgɔ min bɛ sɔli kɛ kira kan kamera i bɛ tele filɛ cogo min na i bɛ taa jɔ alakira ɲɛmati dɔw b'a fɔ ko o bɛ se ka kɛ wa o tuma e m'a appelé vidéo ye mɔgɔ min bɛ Faransi min bɛ Amérique min bɛ Londres a bɛ jɛ ka communiquer ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ni tubabuw ka dɔnniya y'o kɛ ala min ye tubabuw da o bɛ dɛsɛ ko la o tɛ dɛsɛ ko la mawuludu bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la alakira bɛ n'a bɛɛ kɛ o de la n'a bɛ mawuludu kɛ a y'aw pari ko denni tɛ alakira ko ti ko denni ye n ko alakira ye sababulu wujudu de ale yɛrɛ de kosɔn dɛ an bɛ yan alakira kosɔn anw de bɛ yan o de la u bɛ ɲɔgɔn nɛni ko dɔw ko ni mɔgɔ dɔw ma don alijinɛ kɔnɔ ko kira ka sɔhabaw ti don ko dɔn ni dɔnni ni ko dɔn ni faamuya nana i bɛ se ka mɔgɔw bilasira mais n'i ye dɔnni dama ta ni faamuya tɛ yen i bɛ mɔgɔw fili n'a fɔra ko ni mɔgɔ dɔw ma don alijinɛ na ko kira ka sɔhabaw ti don olu ye nɔgɔ don a la o an bɛ don ka kɔ kira ye
ni ko fandeni mo ka bona sara ke kuma bale wallahi ni kira dona ka min to itachena wallahi okoro iti kira de te shafatu ke ya odo alle te so na doli ke ya odo intervention to ya la hara kenebiya la hara kene fle miliela al genebiya janeme bi numa fe ni la hara tribunal anjole doye ay ujole doye ujole doye okay mo do bi corona re ko to ko la yuqimu lahum waznan oluti pese buru bi fe yoro mina ala ba fo ya itali gele ko o ti la hara kene fi way mo wolo fly me adaw be munu yi ñogon kanu ala jati kam wallahi ala ka kulwale ke ni ko na mi ko la madara na re bido okay parce que ale de ne kanu ala kam mana mo munu yi ñogon kanu ala jati kam oluti to buru bi fe toro ala ba fayta ni ame mizani girera fekera a pesera di a ti pesede buru bi fietro ala ba fo he nunu bi aljina ko o do buto aljina ko ka pushere ko safa parce que ludo na wallahi bo o lahara kenena micro kene côté droiti o de aljina côté gauche o de janama wadi la alaba fo aswa ashabul maimanati ma ashabul maimanati wa ashabul mashamati ma ashabul mashamati kini fe mo olu dama bi ñon fe wala dina dewni numa fe mo dama bi ñon fo wajani ma dewni bo ala kira de yoro be mi lingele ati kira bi na numa fe ya wallahi lahara ingénieur de ga dima a getule kira bi na numa fe ya o kuma munu ganga ta janema kono o do tagato bina ala kire jole so aw ba fo ma wodu fo ni nyana ma ni ma kuma ni ala yi be rom na mutira ya kire ba fo ido ba fo ala kana ni jini de ni ne to ko kun fora doron ni ba fo sallallahu alaihi wasallam ala e o shiri ayo minge da ke o ko so ka ya fama ala ba fo ma de ko dia bo kunya fara wallahi bo na fara ko nya fara o ibi to kliwa o be bi kira kono de trawre la hakmo ibi te meso so e bushito idu ba do na yi ni ti to me den di kira ka ba ibi to kile de wallahi fito bi ko fle kwa kana muruti God, ola na fara ko ami doka ko kire ni ni yoro famu dro so la kote wallahi kire su wona doli chigidi me na do na kami to na do ayo bara ay kan mo misi sira ko ni ti yeble de ala kan do na vraiment amba fu bana shido mbali chaya wallahi إن الله لم ينزل داء إلا أنزل له الدواء فتداوى. على ما بنا شيء كينا فراتي بنا منا. والله. أي بنا فراني. كورونا يبقى فانينا وفتح بالسبب. تقول سببه. والله. نبي الله موسى دوا. أفاني دوني ده. النبي كم تقوم لالين على كم كم. أهبل. بني داية. Kitabu do be ko nuzatil majalis bona do Musa mine unana jiri do di no jiri diri ma sikatala ni kala ya Musa ko ay kira mogoto ka fura to bi kami ne re kira to ka to bi kami ay ndake o yorbe ala ko ma ko Musa ni fura ni ka bana fura ni ma mi bisa woni sara yi fura ye fa su ka ta jallo Musa ko furati ma wala nay aya to bi ka mi ka wallahi no gerera corona sura dobe ala ayuba ba fo ko arabi anni masaliyato ayuba banana ye to fura be ka makere
fo tumu donna Ayuba la ni kun ye Ayuba jɔ ni tile cɛ i kun bɛ tile ye Ayuba galaka de fɛ Ayuba tɔɔrɔ la tumu y'a farisogo dun k'a ban ka tɔ to tumuden 2 o kelen nana k'a bɛna nɛn dun tɔ kelen nana k'a bɛna dusukun dun ye de Ayuba kulera a ko Ala ne bɛ e tɔgɔ fɔ ni nɛn de ne bɛ miiri e la ni dusukun de mais n'o 2 dunna n bɛna i dɔn cogo di o yɔrɔ la a ye Ala wele a ko Arabi anni masaniya dur wa anta arhamur rahimin a ko Ala n tɔɔrɔ la e de bɛ se ka hinɛ ne na ka n kɛnɛya Ala ye mun fɔ Kurana kɔnɔ Ala ko i sen gosi dugukolo kan n'i y'i sen gosi ji bɛ bɔ ni ji bɔra i bɛ ji min i b'a ko i bɛ kɛnɛya o tuma Ayuba y'a sen gosi dɔrɔn ji bɔra a y'o ji min a kɛnɛyara a ma bana tuguni ni saya cɛ ma sababu ye sababu ye an sigira kira min kama sɔli dɔ bɛ yen u b'a fɔ Allahumma sɔli ala sayyidina Muhammadin Ala ka nɛɛmɛ kɛ an kuntigi Muhammadu kan tibbul qulubi wa dawaiha Ala kira min ye dusukun bana fura ye a n'a kɛnɛyali wa afiyatil abdani wa shifaiha ani kira min ye farikolo bana fura ye ani farikolo lafiyali wa nurul absari wa diyaiha Ala kira min ye ɲɛ ka yeli sababu a n'a nɔrɔ ye wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatul abdan wa shifaiha wa nurul absar wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam angara mo bana shidon bali shici ke ko ni bi dese mi Allahu akbar biedimi Corona dole ko o mi biedimi ti furakɛ biedimi bi furakɛ anni tara maka ala kira te galot ke o ala kira ko ma u zamzam li mashur bala ko ni zamzam ji minini ha bo furakɛ anni tara maka ni biedimi bila ni kira tina galot ke ni zamzam ji mi ni ko ala kira ko so biedimi bini na ala ka kɛnɛya mais kira de ko ni ya min kama ko bi ba na pour ka ti kɛnɛya an ka da ala la dɔrɔn jabeti bi mɔgɔ min na furudimi bi mɔgɔ min na tension bi mɔgɔ min na yɔrɔ tension ninnu ye fɛn dɔ ye kana da fura ma fura bɛ minnu ta jigin o ka dɔgɔn dɛ mais mɔgɔw m'a faamu de ɛrɛn de bɛ joli sɔnsɔn ni fini in bi cogo min na n'i ye ji d'a kan mana i bɛ se ka ji sɔnsɔn n'a ye mais ni i mɛnna ka ji sɔnsɔn ji bɛ tila ka wo in gere o la ji tɛ jigin bilen donc ɛrɛn de bɛ sanuyali kɛ ni ɛrɛn gerela kumana joli tɛ jigin tuguni ale ni fogofogo de bɛ baara kɛ donc n'a a wo gerela ka ban a bɛ komi i ka fonse n'i ye fonse gere ni fonse gerela ji bɛ yɛlɛ a kunna de o min b'o ɛrɛn ko ka a tɛmɛ ɲɛ nɔgɔ bɔ yen k'a jɛya o ye denbasinji de ye e k'o denbasinji ɲini ka nin sɔli in sɛbɛn siɲɛ 7 dɔrɔn ani ponponpogolo dɔw ko fonkoba hali a tɔgɔ ye di zanfara 2 bɛ minnu na ponponpogolo a ji bɔ dɔrɔn i k'a di jɛma da la 3 jours seulement a bɛ kasi tunu ayi kɔnɔtɛ de y'a fɔ a y'a kɔrɔbɔ dɔrɔn a y'a kɔrɔbɔ kasi bi hali kurukuru bɛ farikolo minnu na hali kaba bɛ den minnu kunkolo la a ji bɔ dɔrɔn i k'a munun a kɛ k'a fɔ yɔrɔ ji min komi nɔnɔ de o tuma a yeli ani a tɔgɔ ye di fɛn ye denbasinji e ka sɔli in sɛbɛn a kɛra furudimi ye o a kɛra kɔnɔnajoli ye o a kɛra kɔnɔdimi banbali ye o ou bien kuru bɛ n kɔnɔ e k'a min dɔrɔn semaine 1
sogoma tilega fɛ wula fɛ n'a kɛra cogo min na i bɛ sin safi balo ninnu ma yɔrɔ an bɛ siran olu ɲɛ ka tɛmɛ ala kan i bɛ ko dɔw kɛ ala b'i sutura mɛ o tɛ yɛrɛ don baarakɛla ta la dɛ i b'a ye kulubali kɛ fɔɔnɔ na ye a taara a ye pɔnko kuma minnu ni sirako kuma minnu a y'a bɛɛ fɔɔnɔ ya sisan wa tuguma fana bɛ ten n'u ye tuguma ye dɔrɔn u b'a gosi ma a y'a kɛ dɔrɔn semaine kelen a ka si mara dɔ la min bɛ yen n'i wulitɔ de i bɛ ɲɛnamini wuladani ni mana se tulo bɛ faga i kunkolo b'i dimi i jaabi tigɛ i kɔnɔ b'i dimi e ka nin baara sɔli in kan ka dɔrɔn e ka to ka a wuli k'a min n'an bɔra yen bɛnte duw kɔnɔ gɛlɛya bɛ fan bɛɛ fɛ denw tɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ n'a muso ni ɲɔgɔn cɛ pati koloma ye cogo bɔnna bisimilayi rahman rahim a sɛbɛn siɲɛ 19 njubani sokɔnɔ njubani ɲaga yɔrɔ i bɛ mɔgɔ minnu bɛ to ka njubani faga a man ɲi tarawele njubani ka balimaya ma nɔgɔ dɛ n'i ye njubani kelen faga dɔ in b'a si kɛ o ti gɛrɛ dɔ wɛrɛ la bilen o de la n'i ye njubani minnu kelen kelen y'a dama dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ kelen de fagara mɔgɔ min ka baara ye njubani fagaba ye i b'a ye a dɔw bɛ to kɔɲɔso la dɔrɔn kelen bɛ taa njubani ye kɔnɔ ye a bɛ kalifa mɔgɔw la de yan dɔw kɛ n'o tɛ n'i taara maka i bɛ ɲɔ san ka d'u ma ye balima t'o tigɛ yan n'i taara maka f'u b'a fɔ ko Fatuma tɛ ka kɔnɔ n'o Fatuma tɛ ka kɔnɔ jɛnna bilen mɛ kɔnɔw bonyatɔ de don njubani bɛ ɲaga da dɔw ka finɛtiri la a bɛ kuma na n'a ye ɲaga da dɔrɔn sin k'i mabɔ a la i k'a labɛn ko ɲuman a ka se k'a dɔn o njubani ɲaga kɔrɔ de n'i ye basimalatu sɛbɛn n'o ye bisimilayi rahmani rahim 19 i bɛ njubani ɲaga kɔrɔ jeni n'i y'a jeni a mugu i b'i jija k'a funfun nasi in na den minnu tiɲɛnen don dɔrɔkotalaw tuyɛminɛw bɛnte du min kɔnɔ cɛ n'a muso an ti bɛn n'an ko bi ka desini ka gɛrɛ e ka i jija ka nin kɛ ji la dɔrɔn k'a min n'a seriw kɔnɔ balo kɔnɔ b'a la o ye kɛnɛmata ye mɛ ala y'a latigɛ minnu ka na ni jiw ye mawuludu kɛyɔrɔ la a ma se aw ka dɔ wɛrɛ kɛ tuguni o ji dɛ a ye taa n'a ye a ka du kɔnɔ kɔrɔbɔli kɛ dɔrɔn n'i b'a kɛ dɔrɔn a fɔ ala nin ti ji gɔnza ye dɛ ne ye nin de sɔrɔ i ka kira bange yɔrɔ la ala i ka kira valeri jira ne na n b'a fɛ n den ka pase examen na ji d'a ma kuma ni ala ye fɔlɔ ala ni kira pese fɔlɔ ala nin ji bɔra mawuludu kɛ yɔrɔ de la o kuma ji gɔnzan tɛ dɛ ala kira ji de don kuma na kira valeri jira ne na ala ne ma den sɔrɔ a min sabala i bɛ den jira na o kuma o y'an kɔrɔ ko waati sera muso furulenw ka ca tobilikɛlaw bɛ yen an bɛ su in na taa ɲɔngiri yan ka aw fo k'aw barikada et puis ka waleɲuman dɔn parce que ɲinan mawuludu kɛra dugawukala de ye k'an ka dugawu kɛ jamana ye ni musow ko an ka dugawu kɛ jamana ye jamana bɛ basigi walahi jamana bɛ basigi mana ala ka hɛrɛ ka n'aw ye o minnu kɛra ala k'a bɛɛ minɛ ni ala sɔnna an b'a ɲini ala fɛ nin kɛnɛ ya fɔ man di an kɔ bilen ni latigɛw cɛ ala ka limaniya d'an ma ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔli ala merci ay tɛgɛrɛ sɔrɔ an ka chef ay tɛgɛrɛ sɔrɔ vraiment an bɛ Konatɛ fo